Amu me ka Sherifula Jabara la jani wati jamana kono ane jamana ko ka nga folibe aw bela jene ye ka fo ka wala nyumando jamuka in kanuna abla seralula anga folibe aw bela jene ye bi anana ni hakna mi ye o de ye kungo ani jiga wala ngatali oni nyokonche anyo kuma fa na samena ande sega fiu fungu fam saka ke sawe ka kuna foni numandi wala sa ka ankishi jigo kasarama wala sa ka suma di ama wala sa ka nga kungo se uyoro la noye e regeneration nala sona ande sega olafeu jamkan saria blondo saria blon kono jamana forba chaw ka bara ko don kata se saria yara bulu chugoni alla wala chugoma e jamana kono na yininta amisaki kana anga jamana saga saria suma kono na yandona kala ke chemi me ale kono ni obe yamara di ambe kelngrema au de article 15, l'article 15 de la Constitution du Mali, né à l'Ebnafo, que toute personne a droit à un environnement sain. La protection, la défense de l'environnement et la promotion de la qualité de la vie sont un devoir pour tous et pour l'État. Au cours du main, ko jamanadenw aw bɛɛ kelenkelen ni sigida sanuman ka kan wa sigida kɔlɔsili ni a lakana na tɔbɔtɔli o ye aw bɛɛ kelenkelen ma wajibi ani jamana yɛrɛ ma wajibi donc a y'a ye sisan k'a fɔ ne tabala e tabala wa jamana yɛrɛ fana niyɔrɔ b'a la o kɔrɔ an bɛɛ de niyɔrɔ bɛ a ko la an bɛɛ de ka hakɛ bɛɛ la wa an bɛɛ de fana jɔyɔrɔ bɛ a la ni ye sariya kumakan ye a dabulu bɛɛ bɛ se ka lajɛ aw fɛ yen l'article 15 de la Constitution du Mali o la kana ni maa ye maa min ni an delila ka mansala ni sarabulon kɔnɔ ka tɛmɛ ka kibaruya di aw ma k'aw kunnafoni ji ka walankatali la ni ale ye forestier le général an n'ale bɛ ɲɔgɔn fɛ bi l'inspecteur général des eaux et forêts Ousmane Sidibé, directeur national de l'assainissement et du contrôle des pollutions et des nuisances. Ministre ka yamaruya kono anale ame ɲɔgɔn fɛ bi jɛya fo ka taa se saniya bɛsɛya ninnu bɛɛ lajɛlen fɛn kelen ka taa se degunafɛnw kɛlɛli ma jamana kɔnɔ ni ale bɛ o ɲɛmaa la bi DNSPN an ka lajɛ kungo tiɲɛni ani ji ka walankatali lien minnu ni ɲɔgɔn cɛ n'Ala sɔnna bi anga directeur abina ambo kumbana kam blasera Bamako kono forêt kele min to torani oye kungo kele min to tora Bamako bi no ye forêt classée de Kulubaye abe chogo jumen bi jamana yere kono aka espérance la ale yere ye fere jumon ye bi kololo jumon jatemene ka kala ka fere yala fere mu ni anyo sigi senga anga jamana mission ake nema jamana yi jibi songana anga jamana ngono ji herema ala yan je ko jila ka kungo di ama senani bagamara bisaka nya chogo muna wala ni ala sona kungo cheni akollo be ambela jeneka abisaka na ni kollo jume jiko kasara wala ni wala li abina soro nkono jemkan kono kasabu kanga mawle. Mon directeur ibisimla sigi tɛmɛlen kɔfɛ bi tuguni I sɔnna ka anw bisimila an ka jɛmukan kɛnɛ kan n'o ye sariya bulon ye an bɛ fo k'i waleɲuman an b'a fɛ I k'an bɔ kumana san'o cɛ déforestation ni o ye kungo tiɲɛni n'i bɛ se ka anw bilasira a tɛna yɛrɛ kɔnɔna na. Moro Suntara n bɛ fo I ka nin wulikajɔ ninnu na kuma bɛɛ ka se an ma pour que an ka se ka jamanadenw kunnafoni sanimaw na ka Sherifula TV ɲɛmaso fo k'an lamɛnbɛn jɛkulu bɛɛ fo k'an ka ɲɛmɔgɔw fo olu ka yamaruya de kɔnɔna na n bɛ kɛ plateau kan yan alors ka bɔ yen ka dugawu kɛ jamana ye hali bi Ala ka jamana kolo suma hali bi Ala ka jamana kolo suma o sababu ɲuman bɔyɔrɔ bɛ Ala k'o nɔgɔya an ye o tɛmɛnen kɔfɛ I ye min fɔ nin ye n'o ye alors kungo tiɲɛni kuma ye ka taa ye siran min b'a ni ji ka tiɲɛni ninnu cɛ an ka sigidaw la u gulon bɛ ɲɔgɔn na u gulon bɛ ɲɔgɔn na mais n bɛ n da se déforestation ma fɔlɔ an bɛ don min na ko bi an b'a la ka taa ni vitesse min ye Mali kɔnɔ n'o ye kungo tiɲɛni a ka bon hakili ma an minnu ye joforo ye kuma la an bɛ da an tɛ sunɔgɔ n'an y'a ye a b'a la ka taa ni vitesse min ye mɔgɔw dɔw yɛrɛ kɛmɛ taa kɛ u balo yɛrɛ bɛɛ bɛ kungo de la charbon tigɛ k'a feere ensuite dɔw yɛrɛ ta kɛmɛ forokura bɔ san o san dɔw ta kɛmɛ tasuma don kungo kɔnɔ san o san dɔw ta kɛmɛ ka taa titre foncier yɛrɛ dilan dugukolo la k'a sɔrɔ fɛn dɔw bolo ka k'a kan ko sini ɲɛbila nin bɛɛ de b'a la ka kɛ sababu ye ka tila ka taa ye tuguni
dɔ b'a la ka fara adamadenw kan donc san o san i b'a sɔrɔ morcellement de bɛ sen na pour que ka siyɔrɔ kura dilan ka di adamadenw ma donc fɛn ninnu tala ka turu k'o nɔ na bila comme il le faut c'est à dire a kan ka kɛ sira min fɛ jango an b'a la ka taa sira min na a ka gɛlɛya e ma ye e ko salon ko an ka émission tɛmɛnenw na yan e ko mois de mai ko ji ye Bamakɔ tiɲɛ tiɲɛni kɛ Bamakɔ ji bɛ tiɲɛni kɛ parce que ni kungo bolo kɔni tɛ yen an b'an sigi a bɛɛ ka sa waati yɛlɛma de o nguloma de y'o ye waati yɛlɛma nguloma ye kungo tiɲɛni diɲɛ kɔnɔ parce que kungo to yen nɔ n m'a fɔ ji kun tɛ tiɲɛni kɛ mais an filɛ hakɛ min na bi o kun tɛ la ka kɛ donc kungo b'a la ka taa don o don wa i b'a sɔrɔ san kɔnɔ min bɛ turu a nɔ la ni ye tiɲɛta jateminɛ a bɛ taa fɔ miliyɔn 1 kɔ la min bɛ turu a nɔ la a tɛ tɛmɛ hectare 30 ɲɔgɔn na kan yɔrɔ y a un déséquilibre tala ka taa tiɲɛni tala ka dilanli tala ka tiɲɛni nɔ minɛ u cɛ ka jan kojugu donc n'u cɛ janyana an b'an sigi ni fɛn caman ala k'an kisi dɔrɔn donc o de ye déforestation maintenant lien min b'a ni ji ka tiɲɛniw cɛ n bɛna n da se o de ma sisan i b'a dɔn ni kungo bolo bɛ sigida la sanjiji a bɛ bɔ sanfɛ a bolokisɛlama de kɔnɔ ka na a natɔ ani vitesse min bɛ na ni jiriw bɛ yen sisan a bɛna bɔn jirifuraw kan waati min na dɔ bɔra a fanga la donc a bɛ taa dugukolo sɔrɔ waati min na o b'a sɔrɔ fanga ɲɛnama t'a la donc a bɛ bɔn yen n'ala ka diɲɛ ye i b'a ye olu de y'a ka walankata ka taa ten a bɛ don dugukolo jukɔrɔ an k'o ma tubabukan na ko infiltration n'a donna dugukolo jukɔrɔ an ka dugukolo jukɔrɔ ji an ka forage n'an ka kɔlɔn sigimɛ min kan dɛ a bɛ taa dɔ de fara olu hakɛ kan n'an k'o ma ko augmentation du niveau de la nappe phréatique alors ni jiri tɛ yen donc a bɛ bɔ sanfɛ ni vitesse min ye a n'o de bɛ jigin dugukolo kan ten n'a jiginna dugukolo kan a bɛ dugukolo yɛrɛkɛ a bɛ bɔgɔmugu yɛrɛkɛ a jigi o jigi i b'a ye bɔgɔ bɛ seri ni san mɛnna senna o bɔgɔ de bɛ kɛ ndoro ye sisan ni san mɛnna senna tuguni o ndoro in de bɛ sɔrɔ ka cɛ ka taa kɛ k'an ka wulwulu dingɛw datugu k'an ka fosi dingɛw datugu ka tila k'an ka kɔbolow datugu k'an ka kɔbolow geren k'an ka bakɔnɔnaw geren fleuve Niger la ye bi kɛ a fanba cɛncɛn la tɛ a cɛncɛn ma bɔ yɔrɔ la o a bɛɛ bɔra an yɛrɛ kɛwalew de la ni bɔgɔ pasa tonnen ye fleuve Niger kɔnɔ a ma bɔ yɔrɔ la ko a bɔra an ka dugukolo de la an ka foro kɔnɔ parce que an bɛ taa tracteur ni sariw de b'an bolo san ka ci kɛ n'a ye donc an bɛ dugukolo yɛrɛ kɛ mugu ye n'a y'a kɛ mugu ye ni jiri tɛ yen nɔ ni san tununna kan dɔrɔn a bɛ mugu in de cɛ n'a foro nɔgɔ bɛɛ ka taa k'an ka kɔbolo kɔnɔ k'an ka baw geren non ni jiboli sira fɛn o fɛn a b'a bɛɛ geren donc caniveau t'o la collecteur t'o la alors n'olu dun gerenna ji mana a kun ka taa daga yɔrɔ min na n'o o dingɛ in gerenna donc a bɛ walankata a bɛ taa tiɲɛni kɛ fa dɔ fɛ a kun ka boli sira min fɛ n'o y'an ka collecteur n'an ka caniveau ye n'o fana gerenna a bɛ taa tiɲɛni kɛ fan wɛrɛ fɛ ji t'a tɛmɛ sira bila o donc o de bɛ na ni ji zon ye ka tiɲɛni k'an fɛ ka caya o t'a kɔlɔlɔ bannen ni ji tɛ jɔ bilen f'a bɛ walankata ten a bɛ taa bɔn yɔrɔ wɛrɛ donc kɔbolo ninnu de fana bɛ kɛ sababu ye a n'an ka babolo ninnu ni ji b'u kɔnɔ sa kurukara bɛɛ kɔnɔ olu de bɛ tila ka infiltrer ka don an ka dugukolo jukɔrɔ ka taa an ka dugukolo jukɔrɔ ji nimaya n'a yɛrɛ tɛ jɔ bilen kun kɔlɔn bɛ ja forage bɛ ja a lajɛ kɛ maa dama bɛ forage se bi ji ɲinini kama kalo kelen kalo fila k'ale ka forage jara a bɛ ja kɛ parce que kɔbolo tɛ da fɛ yen foyi min bɛ kɛ sababu ye k'ale alimenter c'est à dire ka dɔ fara a hakɛ kan sa kɔnɔ parce que ji min kan ka jɔ an ka sigidaw la an ka kɔbolo bɛ gerennen min kɛ donc ji tɛ jɔ bila a bɛ taa n'o taara o kɔlɔlɔ de ka ca parce que kɔbolo ninnu caman i b'a sɔrɔ an ka bagan miyɔrɔ don jamana in dun sigilen bɛ sɛnɛ ani bagan mara ani mɔni de kan donc kɔbolo gerennen ji jɔ bilen donc mɔni ko banna jɛgɛ tɛ sɔrɔ kɔbolo gerennen tuguni bagan miyɔrɔ tɛ sɔrɔ donc élevage ale compromis na kɔbolo gerennen tuguni sɛnɛ dɔ b'o la parce que munna samiya ma ban ka ban an ka togodalamaw bi nakɔ sɛnɛ kɛ ni ji tɛ yɛrɛ bolo ka nakɔ sɛnɛ kɛ i bɛna fɛn donc ni ji t'a bolo ka nakɔ sɛnɛ kɛ pour que ka samiya bannen o waati min na sɔrɔ bɛ kɛ o yɔrɔ ninnu na ni sɔrɔ tɛ u b'u ɲɛsin kungo bolo de ma sisan parce que yɔrɔ kelen min bɛ sɔrɔ u la min ka sɔrɔ u la bi ni nafolo bɛ sɔrɔ a la teliya la o bɛ kɛ kungo bolo ye parce que u ka sɔrɔ a la joforo man ca ten kosɛbɛ donc hali ni ye joforo dun jɔ bi hali juruju kelen kelen bɛ mɔgɔw b'a tigɛ sunɔgɔ bɛ tɛmɛ n'a ye dɔn dɔrɔn dɔ b'a sen tigɛ na a jiri bɛ tigɛ ɲɔgɔn fɛ donc o yɔrɔ la yɔrɔ kelen min bɛ yen bi n'i y'a tigɛ k'i y'a bila sira kun na i bɛ wari sɔrɔ a la o ye charbon ni dɔgɔ ye
parce que bagan talaka balo bilen ka ɲɛ sɛnɛ ma ɲɛ bilen mɔni fana ma ɲɛ bilen fɛn kelen min bɛ togodala mɔgɔw bolo o ye kungo bolo de ye sisan donc u b'u ɲɛsin o ma ka t'o tigɛ k'o kɛ charbon k'o fila i dun y'a tigɛ bi k'a bila sirakun na Bamakɔ ni Segu cɛ Bamakɔ ni Sikaso cɛ Bamakɔ ni Kayi cɛ Bamakɔ ni Kulukoro cɛ tile fila t'a sɔrɔ nin o b'a sɔrɔ a sanna anw Bamakɔ b'a san anw Kulukɔrɔkaw b'a san parce que anw fana bɛ balo o de la an ka gwa bɛ kɛ n'o de ye i ma ko lié ɲɔgɔn na cogo min na donc nin de b'a la ka to kungo bɛ la ka ban pewu o kungo bɛ la ka ban kɔbolo bɛ la ka girin kɔbolo girinni bɛ kɛ sababu ye ka dɔ fara gɛlɛya ka sigida la donc au delà de ne b'a fɔ kuma caman n ko la pauvreté avec la déforestation la pauvreté est devenue endémique an ka togodaw la endémique kɔrɔ jumɛn a tɛ taa yɛrɛ kunna i b'a ko pali sumaya b'an fɛ yan cogo min na dɛ sumaya bɛ sa kurukara bɛ cogo min na dɛ sɛgɛn fana bɛ la ka kɛ an ka togodaw la nin y'a juba dɔ ye n'an ko tubabukan na ko cause possible nin y'a dɔ ye donc ne e y'i ka kɔbolo geren e y'i ka jiri bɛɛ tigɛ ji bi foro fana bɛɛ kɛmɛ bɔgɔmugu ye sari de bɛ don a la san o san tracteur de bɛ don a la san o san k'a wuguba tuguni hali bi donc sanji mana to n'a kan dɔrɔn jiri tɛ yen nɔ sanji kisɛ bɛ bɔ sanfɛ ni vitesse min a n'o de bɛ cun a kan ye n'a cunna a kan dɔrɔn a bɛ yɛrɛkɛ n'a yɛrɛkɛra dɔrɔn san mana dɔɔnin sɔrɔ dɔrɔn a bɛ kɛ bɔgɔdoro ye o de bɛ cɛ ka taa bila an ka kɔbolo kɔnɔ k'an ka faso geren k'an ka babolo geren tak inondation nana n'i ye misali ta bi an kana taa yɔrɔ jan fɛ an ka ta Bamakɔ yan dɔrɔn Bamakɔ kungobolo kelen de b'an bolo n'o kuma ko forêt classée de Kuluba o kungobolo kelen i ɲɛ bɛ jiri damadɔni min na ka danga jamana ɲɛmaa ka sigiyɔrɔ dagayɔrɔ la Kuluba ye ani a tɔ min filɛ ka na fo Warawafilɛso fa fɛ k'a yɛlɛ ka taa bila Kuluba a tɔ tora dɔrɔn de sisan kungo min kun b'a daminɛ fo Samɛ fo Kati Sanafara kana tɛmɛ fo station Janagɔsi fɛ a bɛɛ kɛmɛ villa ye bi bon tɔkɛ dun y'o olu yɔrɔ ninnu kɔn k'a bila de ka pour éviter à la ville de Bamakɔ c'est à dire ka Bamakɔ lakana ka bɔ éboulement ma c'est à dire kulu walakili ji fɛ ka suru ka jigin dugu kɔnɔ ani inondation jizo kama an y'o bɛɛ tigɛ bi k'o kɛ villa ye donc de ça sorte que ji bɛ bɔ kulu la ni vitesse min a n'o de bɛ jigin Mɛnakura kɔnɔ kudayi a to ni san mina don la i ka t'i jɔ Misira ni Mɛnakura carré kɔnɔ i ka ji tɛmɛtɔ la ye e ma ye o commune minnu ka suru kuludaw la tiɲɛni bɛ kɛ san caman Bangɔni ninnu n'a ɲɔgɔnnaw mais a kun de ye nin ye o Sikɔrɔni ninnu n'a ɲɔgɔnnaw a kun de ye nin ji ni vitesse min bɛ bɔ yen ka tɛmɛ Balasago kɔnɔna fɛ ni san mina don la dɔrɔn i k'i jɔ quartier ninnu kɔnɔ i k'a la ji bɛ tɛmɛ ni vitesse min ye a n'o vitesse kelen de bɛ don commune 2 kɔnɔ n'i taara Kɔnɔbabugu yan fan fɛ jiri tigɛra k'a ban pewu donc ji bɛ bɔ yen ka jigin Lafiyabugu kɔnɔ ka jigin Amudalayi kɔnɔ ni vitesse min Ala de b'a dɔn donc c'est pour te dire que jiri nin de bɛ kɛ sababu ye ka dɔ bɔ ji fanga la n'a dɔ bɔra la a jigintɔ la n'a toni n'a bɛɛ tɛ taa dɔw bɛ jigin dugukolo jukɔrɔ ye an b'a fɔ ma ko tubabukan na infiltration ni o système de tɛ yen bilen Ala k'an kisi sa donc lien min bɛ inondation ni déforestation cɛ nin y'a ye bakurunba la sinon n'an ko an b'a fɔ bi an bɛ tile b'a da fɛ. Mon directeur nin kɔrɔfɔliw diyara n ye kosɛbɛ merci pour cette belle analyse ka se ka lajɛ lien ninnu ka analyse k'a la mais bi ni ne yɛrɛ ɲininka ne b'a fɔ n ko secteur primaire la n'o ye sɛnɛ ni baganmara ni mɔni ye ne yɛrɛ bolo an ka mɔni bɔ a la ka ban jɔni dɔrɔn an bɛna ɲɔgɔn ɲininka ko jɛgɛ dɔw bɛ yen nɔ mɔgɔw bɛ na kɔfɛ olu bɛna ɲininka k'o kun ye jumɛn ye donc o bɛ fara zana kan o faralen tariku kan mais sisan Ala ye an jɛn kɔgɔji la ka kungo d'a ma k'a kɛ nɛɛma y'an bolo an bɛ se ka sɛnɛ kɛ ka baganmara kɛ mɔni dankaralaw la bi e yɛrɛ bolo en termes de perspective fɛɛrɛw la an bɛ se ka mun de kɛ sisan walasa an ka jamana in ka kɛ nɛɛma jamana ye cogo min na min farala minisiriso tɔgɔ kan k'a fɔ ko yiriwa siman o ka se ka kɛ tiɲɛ ye an ka jamana kɔnɔ puisque jusqu'à preuve contraire ne ma da la k'a fɔ ko développement durable in k'a bɛna se ka kɛ an b'a fɛ ka kɛ cogo min an ka jamana kɔnɔ k'a bɛna se ka k'o ye votre point de vue. Ko ne ka fɛɛrɛ dɔw la ne dan ye dɔrɔn k'a f'i ɲɛna an bɛ don min na ko bi n m'a fɔ mɔgɔ mago tɛ dugukolo la dɛ mais an b'a la k'a cogo min an ka dɔ b'o la la course vers le foncier rural c'est à dire que an ka camanba de b'o la i bɛ taa sɔrɔ morcellement dɔw kɛmɛ bi depuis 2011 n b'a kalama Kati n'a dafino la bi misali yɔrɔ la depuis 2011 dɔw ka terrain dugukolo morceau k'a bɛɛ bila 15/20 foyi t'a kan nafa jumɛn b'o la ne hakili la dugukolo morceau selon les besoins mais ka dugukolo morceau k'a bila yen nɔ ko n b'a kɛ siniɲɛsigi ye o ka dabila jamana kɔnɔ fɔlɔ o ye kelen
donc n'o kɛra an ka kungo bolo minnu b'a la ka tigɛ ka kɛ jagoya titre foncier ka sɔrɔ titre foncier yɛrɛ nafa t'a tigɛ ka fɔlɔ parce que dugukolo man ka kɛ nafolo ye o dugukolo bɛ ta de ka baara k'a kan a dabɔkun n'an ka baara k'a kan ni sojɔmɔgɔ jɔra an ka taa sojɔ a kan ni cikɛmɔgɔ jɔra an ka taa ci k'a kan mais ka taa kɛ ten k'a morcelé k'a bila ten san 20 san 30 foyi tɛ k'a kan et pourtant jiri tigɛra ka bɔ a sanfɛ o ka dabila n'o dabila la a ka ca Ala fɛ a b'a la ka kɛ kungo bolo mun na an k'an teliya ka wuli nimaya an ka jiri turu la an ka jiri turu a la n'an ye jiri turu a la kɔ bolo minnu b'a la ka geren an ka t'u aménager k'u labɔ n'an y'u labɔ san min bɛ na a bɛ kɛ sababu ye dɔɔni ka kɛ yen ni dɔɔni kɛra yen an bɛ sɔrɔ ka an ka tugulamaw sigi o da fɛ o kɔ bolo da fɛ an ka nakɔ sɛnɛfɛnw développer o da fɛ sɛnɛfɛn caman de bɛ se ka développer o da fɛ i fara tamatika o i fara bɛnɛka o nin bɛɛ ye fɛn minnu bɛ se ka bɔ jamana kɔ kan olu mana caya waati min an ka usine sigi o da fɛ usine misɛnninw k'olu sigi o da fɛ k'olu bayɛlɛma tamati yɛlɛmani k'a kɛ tamandoro bi Mali bɛ se a ji b'an fɛ yan mun na an t'a kɛ k'an ka an kɛrɛfɛ jamana bɛɛ servir tamandoro la bɛnɛ an bɛ se k'a sɛnɛ a da fɛ bi ka bagan mara k'o da fɛ o kɔ bolo da fɛ ka mɔni k'o kɔ bolo da fɛ n'o kɛra tɔgɔlamaw tɛ ɲɛsin kungo ma bilen ka taa charbon bɔ n'o kɛra dɔ bɛ fara charbon sɔngɔ kan ni dɔ fara sangɔ kan bɛɛ tɛ se k'a san bilen en ce moment an bɛ don min na i ko bi mɔgɔ sɔrɔla maliyɛnw sɔrɔla bi minnu taara kɛnɛma u ye faamuyali sɔrɔ ko ja tobili bɛ se ka kɛ ni fɛn wɛrɛ min tɛ dɔgɔnin charbon ye i n'a fɔ misali la i n'a fɔ briquette société dɔ b'an fɛ Mali la yan nɔ pour que n kana se ka publicité kɔni k'a ka télé kan yan nɔ mais ne kɛwale ɲuman nana an k'a ɲɛfɔ société ba dɔ bɛ an fɛ yan nɔ ko Yirimexi ko ale a nana k'a jira n na fana bɛɛ sigilen ɲɛna a bɛ taa kungo kɔnɔ ka taa binjala de tigɛ binjala ani tigakɔlɔ ani kabakɔlɔ k'olu de fara ɲɔgɔn kan k'o susu k'o mugu bɔ ka gomi kɛ k'a minɛ ɲɔgɔn na k'a kɛ ka boulangerie marché n'a ye a bɛ Bamakɔ yan bi a bɛ se ka tasuma ko mago dilan ka tasuma ko i bɛ tobili kɛ n'a ye bien a bɛ ɲɛ a ye buru bɔ a la an yɛrɛ sigilen ɲɛna ka buru kalan fila d'an bɛɛ ma a bɛ tɛmɛ o kan wa an bɛ ba don olu de la binjaga in bɛ bɔn kungo kɔnɔ ten fo tasuma wulila kungo yanni tasuma ka taa wulila k'an ka kungo jeni ni mɔgɔ sɔrɔla min ko k'ale bɛ se ka kɔɔri kala CMDT bɛ kɔɔri kala bɔ bi a nafa foyi t'a la donc a kun kan ka taa contrat signer ni CMDT ka kɔɔri kala ninnu bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ka tigafara ninnu ani kabakɔlɔ ninnu kaba bɔlen a la a kɔlɔ tɛ fili a nafa jumɛn b'a la jamana kɔnɔ bon ale b'a la k'olu de fara ɲɔgɔn kan sisan ka bura ye ka sɔrɔ k'a kɛ briquette a bɛ kɛ i b'a fɔ ko kolonkala donc i b'a don tobili ko kɔnɔ a bɛ kɛ ka boulangerie marché a bɛ kɛ ka a misɛnmanin fana bɛ kɛ an ko ma briquette o bɛ se ka kɛ ka tobili kɛ a nana ma a y'a jira n na n y'a ye fana k'a sɔrɔ n ye Bamakɔ eaux et forêts directeur ye a ko mais yɔrɔ de bɛ taa bolo sa a bɛ taa ni usine sigi cogo min ka sɔrɔ ka briquette fana bɔ n ko an ka taa faamaw fɛ faamaw k'a lajɛ ne bɛ cours min kɔnɔ cours in ka bon kosɛbɛ an bɛ yɔrɔ dɔ d'i ma a la i bɛna nin bɔ pour que jamanadenw k'a dɔn k'a fɔ ko ja tobili bɛ se ka kɛ ka sɔrɔ charbon ni dɔgɔ tɛ nin hakilila ɲuman bɛ jamana kɔnɔ bi ne fɛ an kan ka ba don ninnu de la bi ninnu ye maa minnu kan ka dɛmɛ ale n'a ɲɔgɔnna caman koyi dɔw fana bɛ yen nɔ olu ye nana ni matériel min b'a to an ka jiriden minnu bɛ toli mangoro bɛ bɔn mangoro tu kɔrɔ kuma la kɛcogo foyi t'a la ale ko k'ale ka baara bɛ bɛn dɔrɔn ka mangoro ninnu tolilen ta ka taa yɛlɛma k'a kɛ gazi ye a fana nana n'o ye mon général o bɛ se ka kɛ a kɛ wulibali don ko wulibali don u k'a to an ka kɛnɛ sɔrɔ an k'an sigi an ka débat kɛ jamanadenw k'a ye o de bɛ kɛ sababu ye ka an marabaaw dɛmɛ jango musaka min b'a la ka kɛ bi ka gasoil ni essence donni ka na n'a yan fɛ yan nɔ caman bɛ se ka b'o la hali ɲama ne sigi ma ɲama min kunna bi mɔgɔ dama min namɛ ne fɛ bi maliyɛn dama min namɛ bi ko olu ye fɛn ye kɛnɛ ma u bɛ fɛ ka na n'a ye jamana kɔnɔ bi ɲama in ka bayɛlɛma ka gazi bɔ a la ka énergie dɛmɛ olu nalen don u pɛrɛn don o yɔrɔ i m'o yɔrɔnin faamu wa ɲama min b'an fɛ sigida la ɲama kelen kelen ka bɔ an ka so kɔnɔ ka bɔ an ka so kɔnɔ ɲama in u bɛ taa n'a ye an ka yɔrɔ d'u ma olu b'a traiter min tɛ se ka kɛ foyi k'o bɔ a la dɔ bɛ kɛ engrais ka taa an ka sɛnɛfɛnw kɔrɔ o bɛ dɔ bɔ an ka engrais santa la n'an ko farafinnɔgɔ i mana o kɛ jiriden o jiriden kɔrɔ i b'o dun piyan foyi t'i sɔrɔ mais an b'a la ka engrais min k'an ka jiriden kɔrɔ ala de b'a dɔn a bɛ kɔlɔlɔ min s'a ma produit chimique de don mais n'i ye farafinnɔgɔ de a min bɔ an yɛrɛ ka nɔgɔ dilanni na n'i y'o kɛ jiriden kɔrɔ taa kasala musow b'a la ka jiriden bɔ n'a ye bi u b'a la ka sɛnɛ kɛ ni farafinnɔgɔ ye mais i b'a jiriden a saladi ni a chou pomme ni a tamati i b'a bila i ka fiɲɛ kɔrɔ a bɛ tile dɔgɔkun kelen kɛ a tɛ toli mais min sɛnɛ ni engrais a ta i k'a bila i ka fiɲɛ kɔrɔ i bɛ frigo kɔnɔ tile 3 tile 4 i b'a sɔrɔ a commencera ka toli donc olu ko k'olu ka baara bɛn mɛn ma non seulement u bɛ farafinnɔgɔ in an ka dukɔnɔnɔgɔ ninnu ordures ménagères olu b'a bayɛlɛma ka gazi bɔ a la o gazi in fo contrat kɛ k'u ni énergie cɛ u b'a feere énergie ma pour que ka courant d'an ma
ka nɔgɔ yɛlɛma ɲama yɛlɛma ka kɛ courant ye ka ɲama yɛlɛma ka kɛ courant ye ka tila ka farafin nɔgɔ bɔ a la u bɛ taa an ka foro la a bɛ yen mais corona ko nalen min kɛ o y'a sɔrɔ an ye sigafɔ caman kɛ ni u ye sigafɔ caman kɛ ka bɔ février kalo la ka na bila mars kalo la an ye sigafɔ u nana ka bɔ France an y'an sigi quoi miliyari caman de b'u bolo u bɛ fɛ k'a don ɲama la olu kelen tɛ o ɲama caman de bɛ bi il suffit k'an ka ba de don nin baara ninnu na bi pour que ɲɛ ka bɔ an ka kungo bolo kan n'o kɛra ko caman bɛ yen sɛnɛ bɛ yiriwa nɔfɛ bagan mara bɛ yiriwa nɔfɛ parce que o musaka ninnu de b'an permettre n'an bɛ se ka taa an ka kɔbɔrɔ ninnu labɔ aménagement d'accord do k'a labɔ k'a labɛn malo ka sɛnɛ a da fɛ tamati ka sɛnɛ ye supɔmu ka sɛnɛ ye pomme de terre ka sɛnɛ ye bɛnɛ ka sɛnɛ ye fɛn tɔgɔ di haricot vert nin bɛɛ jamana in bɛ se ka nin bɛɛ exporter bi k'an ka dun k'an fa fo ka tɔ feere an kɛrɛfɛ jamana ma a bɛ se ka kɛ Mali kɔnɔ bi ne de y'a f'i ɲɛna n'Ala m'an ka jɔn na n'an ni an marabaaw sera ɲɔgɔn faamu komi jamana in kɛra gɛlɛya b'a la bi fɛn caman bɛ yen i b'a fɔ k'i bɛ taa n'a ye ka taa se faamaw ma mais n'i miiri wari fanba bɛ la ka don min na bi a dɔw fɔli yɛrɛ mɔla bɛ minɛ parce que bi lakana de ka gɛlɛn an ɲɛna bi ka tɛmɛ ko caman kan banajugu tila ka na far'o kan tuguni n'o tɛ projet bɛ bi n'a fɔra fɔyɔrɔ la ne b'a dɔn jamana ɲɛmaaw mana faamuya sɔrɔ a la ka se an ka fɔ ka ɲɛ ka se a dan na a ka ca ala fɛ u bɛ musaka don a la wa mɔgɔ yɛrɛ de bɛ bi minnu bɛna n'a ye koyi ne kɔni sigira an fɔra an bɛɛ na n ko an sɔnna a ka fɔta ma parce que n y'a fɔ ni n ka ministre ka yamaruya ye parce que papier di ministre ma ka na di yan n ko ne kɔni sɔnna a ka fɔta ma mais a tɔ ye a kɛcogo ɲuman de ye sisan ɲamanbɔrɔ fila an bolo Numubugu ni a tɔmɛ f'a bɛ ka tɔɔrɔ se Numubugukaw ma alors que mɔgɔ ko bi k'olu bɛ se k'a bayɛlɛma a tɛ tɔɔrɔ se Numubugu wa olu bɛ fɛn bɔ a la fana min bɛ jamanaden bɛɛ nafa baarada bɛ dayɛlɛ u bɛ tila ka mɔgɔw ta jeunes ta tuguni ka baara kɛ minnu tɛ baara ntanya na dɔ bɛ bɔ a la bi bi in na ko an bɛ se k'a kɛ bi fɛn min bɛ bɔ an ka ɲɛgɛn dingɛ kɔnɔ sutura dingɛ kɔnɔ bi bi in na n'i y'a ta i b'a sɔrɔ a bɔnyɔrɔ c'est à dire que a ka bɔ hakili ma Bamakɔ bɛɛ yɔrɔ tɛ yen min a bɛ traité yɔrɔ min na a bɛ taa bɔ aéroport sira de la mais ala y'o kɔlɔkɔlɔ min bɛ se jamanadenw ma mais Banque mondiale nana ɲina mars kalo tile 4 k'olu bɛ fɛ ka na station de traitement de boues de vidange dilan an fɛ yan ensuite ka a fɔ nin ma boue de vidange donc olu de ka taa walankata kɛnɛma ten olu bɛ se ka jeunes sigi a da fɛ k'a kɛ société yɛrɛ ye farafin nɔgɔ bɛ bɔ a la u bɛ tila ka segin ka taa an ka foro la tuguni a nɔgɔ min bɛ nɔgɔji min bɔ a la k'o fana traité a kana kɛ tiɲɛni ye jamanadenw ma nin bɛɛ bɛ yen donc c'est pour te dire que aujourd'hui ne kɔni ka jate la n'an ye ba don ninnu dɔw la a ka ca ala fɛ fɛn caman bɛ jamana in kɔnɔ bi sɛgɛn la dɔ bɛ bɔ a la sinon hakilila ɲuman bɛ maliyɛnw na a bɛ Mali dɛmɛbaaw la mais i b'a dɔn ni jamana nana bila gɛlɛya la an bɛɛ ɲɛsin bɛ sécurité ko in de ma bi o de ka gɛlɛn n'a bɛɛ ye bi parce que n'i y'a mɛn an bɛ nin fɛn o kɛ bi o ka sɔrɔ an yɛrɛ sigi bɛ an hakili latigɛlen don an bɛ sunɔgɔ a fa tant que sunɔgɔ fa in ma sɔrɔ fɔlɔ a ka gɛlɛn dɔw ka se ka dɛ donc n'i ye lien ta déforestation la déforestation cause ka ca mais cause dɔw bɛ an bɛ se ka pan o kunna mais cause dɔw bɛ o y'an yɛrɛ le ye cause fɔlɔ ye min c'est que changement climatique n'o ye waleyɛlɛma an se t'o la o kɔni o ye diɲɛ seleke naani bɛɛ ta ye mais maintenant fɛn dɔ kɔni bɛ yen an bɛ se k'olu bali i n'a fɔ min le ma an yɛrɛ juguw la donc an ka sabali an ka lajɛ dugukolo morcelé kunfɛ morcelé k'a sɔrɔ besoin tɛ yen n'i ye dugukolo morcelé c'est que dugudenw ye demande de kɛ an bɛ fɛ maire dɔ fara an ka jama kan maire b'a sɔrɔ maire yɛrɛ bɛ dugudenw da dɔn ɔ ni dɔ farala ka sigi an mago bɛ siyɔrɔko la a ka di o kama mais ka taa titre foncier créé ten pour rien e ka Bamakɔ ni Welesebugu sira ta i bɛ borne de sirakun na ka taa ten ko titre foncier intel titre foncier intel mais i tɛ sɛnɛfɛn foyi sɔrɔ a sanfɛ san kurukara bɛn a senb'a ka di titre foncier mais i tɛ sɛnɛfɛn sɔrɔ a kan ɔ a tigi bɛ sera ka sɛnɛ kɛ yɔrɔ min o ka 2000 ka d'a ma jamana ka fɛɛrɛ kɛ ka tɔ minɛ a la an ka jiri turu a la ou bien a yɛrɛ ka jiri turu a la parce que o fana bɛ yen o forêt privée bɛ yen ka jiri turu a la san damadɔ i b'a jiri tigɛ i bɛna feere Bamakɔ nafa b'a la ale bɛ jiri min turu a la jamanaden bɛɛ bɛ hɛrɛ sɔrɔ o la mais jiri turu de dabila la pewu o t'an ka culture la bilen an yɛrɛ kamana gan kojugu an ko bɔn min don sisan an ka l'arbre des mariés créé Mali kɔnɔ o ye jumɛn ye n'i ye suntura n'a sɔrɔ i ma muso furu fɔlɔ i bɛ hakɛ to donc n'i ko i bɛna muso furu dɔ min na an b'a fɔ suntura i tɛ sɛbɛn tɛ d'i ma tant que i ma taa i ka jiri turu commune espace vert dɔ la ni ala y'a garijɛgɛ den la o den fana ka wolosɛbɛn tɛ d'a ma tant que o fana ma taa ka jiri turu a ta kɛrɛfɛ a ka ca ala fɛ mɔgɔw ɲɛ tɛ bɔ an ka espace vert fɛ bilen bon o ɲɔgɔn de kan ka kɛ an ka sigida bɛɛ la commune bɛɛ kɔnɔ kelen kelen togodaw la mɔgɔw ka jiri turu mɔgɔw ka ɲɔgɔn dan jiri turu la et que a ka fɔ maire fana ɲɛna ko maire fana bɛ évaluer jiri turu de nɔfɛ n'i ye jiri caman turu a ka ca ala fɛ i bɛ gouvernement ka musaka dɔ sɔrɔ dɛmɛbaga ka musaka dɔ sɔrɔ mais ko environnement kɛra 1% ye mɔgɔ ma sɔrɔ k'a baara kɛ o ye faamuyabaliya de ye o avec le bras financier du dispositif de la décentralisation c'est-à-dire que
mara sigili so gouvernement yi yoro do sigi min bi a yira k'a fɔ commune n'u fɛ ka baara kɛ u kan ka musaka min bɔ ni environnement lajɛ o musaka commune ka bɔta de ka dɔgɔ projet bɛ ta ye dɔgɔtɔrɔso jɔ école jɔ siraba dilan o sira fitini dilan o pont dilan o mais environnement de ta ka dɔgɔ n'a bɛɛ mais hali o la hali bi mɔgɔw tala ka baara kɛ donc ne fɛ faamuyabaliya caman b'o la et ensuite an k'a lajɛ an kana sɔn bilen morcellement anarchie ka kɛ course vers le foncier a ka dabila jamana ka sariya bɔ min b'a yira k'a fɔ morcellement kana kɛ bilen kunfɛ bilen an ka togodaw la ka taa cikɛlaw ka dugukolo bɛɛ minɛ u la k'a bɛɛ feere diɲɛ jamana waribatigiw ma u dun tala se k'a labaara ka kungobolo sigi a kɔnɔ ka nakɔw ka a ka dɔgɔ min b'a la ka se k'o kɛ caman kɛmɛ k'a ta de san ka mara ye ko n denw ka machine sigi kama an ma tila bɛɛ la fɔlɔ e ta machine ɲini donc nin de b'a to ne ko entre la déforestation et l'inondation voici le lien tant que jiriw tɛ yen an b'an sigi nin ɲɔgɔnnaw kan. Mon général ne yɛrɛ hakilina ye fɛn dɔ ye i da sera an ka kɔbolo girili ma anw yɛrɛ ka dugu la ne ye ala kɔlɔsi yɔrɔw bɛ yen nɔ u kun tɛ ja fiyewu u kun tɛ ja mais bi an b'a fɔ yɔrɔ dɔ ma ko boye u kun tɛ ja mais an bɛ yɔrɔ min na bi malgré u nana plus précisément le village de Sekana dans la commune rurale de Kebla celle de Kɔlɔnjɛba baraji bilara sen kan san nana kuma na baraji a nana fa fu y'a dayɛlɛ fo ka dɔ bɔ a la mais an bɛ se mois de février ma kuma min a jara pewu ne t'a dɔn ji in kɔni taara yɔrɔ yɔrɔ e bolo bi est ce que hali n'an ye kɔ ninnu labɔ fɛn wɛrɛ tɛ yen nɔ min bɛ ka ji min min ni dugukolo tɛ kelen parce que ni dabaliba ye ne minɛ cogo min na ni baraji falen sera ka ja tout d'un seul coup. Oui, c'est-à-dire que baraji jali baraji la baarali a kuma misɛnnin ka ca parce que ne ye dɔ k'a la ne ye baara daminɛ gouvernement baara la waati min na ne tun bɛ service de l'aménagement et de l'équipement rural de la an b'a fɔ ma bi ko génie rural ne ye baara daminɛ de n'i ye baraji jɔ tableau de b'a la peut-être que tableau dɔw ma bato aw ta in na sinon vanneau dayɛlɛli k'a bila a bɛ kɛ waati dɔ la a tɛ kɛ waati dɔ la mais peut-être que a dayɛlɛla ka bila ji min tora yen nɔ fana a kun kan ka koron cogo min na peut-être que koron cogo ma ɲɛ n tɛ se ka n da don o bɛɛ la komi n m'a baraji ɲɛna mais n bɛ Kɔlɔnjɛba dɔn n'i bɛ Mali nɛma yɔrɔ dɔ ɲini i bɛ Kɔlɔnjɛba don mais bi Mali jiri bɛ banna bi bɛɛ kɛn bɛ ɲɛsin Kɔlɔnjɛba de ma. Siko ka dɛ ɲɔgɔn ni charbon bɛ bɔ Kɔlɔnjɛba bi ne ma da ni Sikaso région na bi région bɛ se k'a ɲɔgɔnna di a dɔn man kan de y'a f'i ɲɛna parce que ne dun ye Bamakɔ directeur ye dɔgɔ ni charbon min bɛ bɔ ka don Bamakɔ yan bi ne de tun b'a dɔn de 2014 à 2019. Kɔlɔnjɛba fait partie des bassins d'approvisionnement de Bamako en bois et en énergie. C'est-à-dire que Kɔlɔnjɛba ye sigida ye bi min Bamako dɔgɔ n'a charbon fanba bɛ bɔ yen. Donc a ka kɔbolo gɛrɛni ye diyagoya ye. A gɛrɛni bɛ kɛ diyagoya sa dɛ. Cogo di? Mais ni jiri tɛ yen nɔ kɔbolo minnu bɛ yen nɔ olu bɛ fa kɛ bɔgɔ bɛ cɛ ka taa to yen. Mais maintenant n'i ye baraji jɔ alors technicien de kan k'a fɔ an ɲɛna vanni bɛ dayɛlɛ waati jumɛn a bɛ datugu waati jumɛn mais ni ji cayara jogo la dugumɔgɔ yɛrɛ wula ka taa dayɛlɛ ten k'a bila k'a sɔrɔ technicien ma taabolo dɔw di a dayɛlɛ waati n'a datugu waati o de bɛ na n'a ye ji bɛɛ bɛ ja mais o bɛɛ kɔfɛ changement climatique fana bɛ yen dɛ maa si se t'o la o ye Ala yɛrɛ ka hakɛw ye Ala de b'a di wa Ala de b'a minɛ an tɛ ɲinɛ o yɔrɔnin kɔ donc aujourd'hui n'an bɛ fɛ bi min b'a la ka kɛ Mali kɔnɔ bi a ka ban an ka hakili to yɔrɔ la la course vers le foncier rural u k'a freiner mɔgɔw kana tɛ dugukolo kɛ i b'a fɔ n bɛ taa épargne kɛ banque la cogo min na parce que dugukolo kɛ m'an bolo bi i b'a fɔ épargne banque la san ka bila ye san damadɔ nin kɔrɔ a bɛ nin hakɛ in sɔrɔ tant qu'an m'o de bila tant qu'an m'o de dabila forêt tɛ se ka lakana kungobolo tɛ se ka lakana ni kungolobolo dun ma lakana an ka kɔw bɛ girin n'an ka kɔw girinna jiso bɛ tiɲɛni k'an fɛ yan n'an ka kɔw girinna bagan mara tɛ n'an ka kɔw girinna mɔni tɛ yen n'an ka kɔw girinna balo tɛ sɔrɔ ni balo ma sɔrɔ ni saba ma sɔrɔ dɔrɔn fɛn dɔ bɛ na u k'a ma ko insécurité alimentaire. Donc la déforestation peut entraîner une autre forme d'insécurité qu'on appelle l'insécurité alimentaire. Nous faisons l'insécurité alimentaire nana togodaw la e ni ɲɔgɔnna minnu bɔra Kɔlɔnjɛba kana minnu diplôme t'u bolo n'a nana Bamakɔ yan diplôme t'e bolo fo i na yɛrɛ sɔrɔ Bamakɔ qualification foyi t'e la i ye tile kelen kɛ yaala Bamakɔ i ma wari sɔrɔ i ye filanan kɛ i ma wari sɔrɔ i bɛ min kɛ i b'a dɔn wa garijɛgɛ telima baara sɔni o de tun bɛ maa dɔw minɛ Bamakɔ bi sɔni na a ka bon hakili ma i b'a dɔn k'a fɔ nin tɛ sɔnikɛla yɛrɛ ye kɔrɔlen a kɛwale yɛrɛ fɛ a minɛ cogo yɛrɛ la i b'a dɔn ko nin tɛ so yɛrɛ ɲuman ye
mais a bɔra kebila sɛgɛnna ka n'i sigi a ma foyi dege sɛnɛ ma ɲɛ de baganmara ma ɲɛ mɔni ma ɲɛ donc a bɛna to yan nɔ et finalement olu de an bɛ kɛ wotorobola nɔ wotoro ni sen saba e ma accident cayalen bɔ quoi nin bɛɛ insécurité mais ni nin bɛɛ insécurité cause ta k'a lajɛ i b'a sɔrɔ a bɛ taa gulo déforestation na a fana de y'a f'i ɲɛna quand il y a déforestation il y a changement climatique et quand il y a changement climatique les rendements agricoles et ça entraîne automatiquement la pauvreté et une des causes de l'insécurité c'est la pauvreté. Donc, il y a l'insécurité alimentaire qui est liée à la déforestation. Pas forcément, mais c'est une des causes de la déforestation et de l'insécurité alimentaire. Mais il y a l'insécurité même physique, de l'intégrité physique de l'homme. Ni a takalaje, ni déforestation fana takata. Ce n'est pas un jeune mimbolo. Somo climat manase ka foko ce n'est fait manya dron, somo be balada ma ko ta du ba ko ngata climat ni sono. Abi ngolo yani sama ci anti saka balu. Ale bi so wa chumba magoya. Na e bara so minga no o don jigé. Na mo sura be wotro ni sesa babuli o wa sura ti code la route ati foi do ta do tigi do ko be go kunci do na ko fa o to na dada ma insécurité ya o na le mani jisro sa o ko na le be barakere o fa dada ma insécurité vous voyez que quelque part na y fendo que la mi ka sabo ka do datu donc mi fo ko o la mo ka la je ka sabali ni na fatte do ko gouvernement ka disposition ta ka fo il faut que le besoin soit là. Tant que le besoin ne soit pas là, quand vous morcelez, maman qui m'a morcelé, qui a blâté, tel a fait un camé. Toute la terre appartient à l'État. Toute la terre appartient à l'État. Donc, il y a fini, il y a titre foncier de glace, mais ni 100 ans de rouquet, qui a titre boulot, fouille ma caca, bara fouille ma caca. Mais où quand même, on a giré trois là. On a giré trois là. Ou bien, il y a une qui a giré trois là. A Jaguar qui a giré trois là. Comme à dire ma santé de Massa fouille là. Titre foncier. Alors, titre bi créé qu'on me ko fayna ni ya créé qu'on fo oh ni anya 100 ans duru jate ko no masaka foy kala o kuma gorma ka foko bo an ba foy kan ngala ou bien abekala jamana ka intérêt kama no kra mo bi titre foncier créé dabla ou bien ou ka taxi sigi du ko lo morceler ça fait ni ma fenjo ala san sa ka impo basara da fait e ba machita san marabli de ko lo be bolo san o san e ya san wa keme mais san o san et quand on voit que mes taxes sera du gourmet, on va essayer de m'obliger à marabler. Donc nous n'avons de bi, mon bi c'est kato, d'abord course vers le foncier là, nous créons d'abord déforestation frana, nous d'abord déforestation, d'abord inondation ben nous n'avons. Ma femme banne mais chama voilà. Parce que j'ai d'abord là kana, marché c'est tout là, au changement climatique noy, au second kana chambéano, parce que fier de bacha kana, kasura akaba no ma glan vert, akaba no glan jamana là, mais changement climatique fait fier kana kana shuranga, au fana bekeo. Oh non non kera bashitala tablo mgambo ke ami foki wala nyundo wati kwa nini sabako rotara ni bisaka dakurunya labana bo dakurunya labana mina misaka mifo ode halbi jamana do anga klitonna anga nyana ma glombe yirula parce que ni yirite jite ni jite nyana ma yate fuit saka jite fuit saka jite wa jisania sanma soroli abu soro jiri du nofe fanga klito korona donc ola mba ni malon be fait sama jimi don to flani dara la senisma tala kuma blessa de parce que ne bi minguna bi ne ba do ne jiri chamanturu la dabo bonne ka geleola donc ammi mi ni malon fait que sama jimi don to fla be kala mo sal jiri de ka turu sa quand million malien million mo jiri ju million mo kan turu le jamana kono ba sekeda Sawosa. Ni malien be bisuko ke katlaki haglito ala tukuni. Malien do be bi am dem ne ko bi vraiment wi jiri ko kungoy. Wi kungoy. Wara wala ko am sagaw do ala. Mais akaka anga laje halbi malien be ko ki tabulo yi. Ko semaine mana do ni ma son semaine jiga banfio ma turu ngablo na lawo ma turu ngafuru lawo en tout cas be ki jaga jiro turu. O me tra fara doga ka turu doga furu kono ne be doy. O me antara turu anga gol solo be doy. Donc oui da kan bénéfice ka fo malo ina et puis ka sega ka tukuni comme nya fo émission temenula don temenula ngo samia mana do anga nyon laje mamunu ke sabu ka kobolo anga wululu dingen datugu kanga kobolo gré nu ke walo e mamta foro sene kobolo da la ngalo dige chara ma la kan ni bi foro da iba ke à 25 mètres de la berge kana so donc anga to la motay kana son jena ma ka ta chikola parce que machitu yamara ngono lay ou bien kobolo dawlo jirinu
maa si tɛ usufɔrɔ kɛ to ka papier di kɔ dabolo ou bien badawolo jiri ninnu tigɛli jamais donc n'olu de tigɛra olu bɛ kɛ sababu tuguni k'an ka kɔw geren ni kɔw gerenna dɔrɔn jizo minɛ donc ni wele da kun bɛ ne fɛ k'a fɔ an lamɛnbaa bɛɛ lajɛlen ka foli lase maliden bɛɛ ma k'Ala ka san hɛrɛ caya Ala ka jamana lakana Ala k'an yɛrɛ lakana an ka bɛsɛya k'an taabolo ye. Merci beaucoup an b'i fo sariyabulon kɔnɔ hakili la aw ye faamuya caman sɔrɔ ninnu na an ka maa welelen an b'a sɛbɛkɔrɔ fo ni hakilina ɲuman ninnu na ka tila k'an bɛɛ ka responsabilité situer a kɔnɔ k'a fɔ e ni ne an bɛɛ lajɛlen ni an yɛlɛmana jamana yɛrɛ bɛ yɛlɛma kuma caman tɛ na bilen an ka lajɛ an yɛrɛ ka bi kama jango sini an k'an jija maa minnu nana an ɲɛ jamana in kɔnɔ u ye niyɔrɔ bila anw niyɔrɔ bila kungoko la u y'anw niyɔrɔ bila jiko la mais an bɛ sira min ka bi est ce que a na anw yɛrɛ bɔ bilen jango k'an kana dɔ bila an kɔmɔgɔw ye o jɔrɔ bɛ ne la o hami bɛ ne la su ani tile o la an bɛ aw fo sariyabulon kanuni na Serifula Jabaraso kan walasa ka ninnu taabolo ninnu dɔn an k'u bato a cogo la an ka maa welelen inspecteur général des eaux et forêts Ousmane Sidibé directeur national de l'assainissement et du contrôle des pollutions et des nuisances DNASPN ale de tun bɛ an bolokɔrɔ an b'a fo ka waleɲuman dɔn ni sɔnna ka na anw jaabi sanga ani waati an mako jɔra la kuma o kuma ministre a n'a ka cabinet maaw an b'u bɛɛ fo ne de tun ye aw garijɛgɛ bi sariyabulon kɔnɔ ne ni aw n'Ala sɔnna waati wɛrɛ an na ɲɔgɔn sɔrɔ. Mon général, vraiment merci.